So bɛɛ ka de f'u ye den Ala ne tɛ se ka den sɔrɔ. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Ne taara bɛ ka mun démodéler ka wala. Il y a mis que kun du kɔnɔ duba kɔnɔ je veux que ça soit la première et la dernière fois. Ni ka laban quoi. Fati e ke mun démodéler di. Mi papa ne ta ka taa kɛlɛ fu wuli ka taa mankan fu wuli te sɔgɔnɔ te manamana ko la. Papa o sera de bila ni eta in bɛɛ la. Min bɛ n yɛrɛ bila la. Min yɛrɛ bila la. E bɛ se k'a fɔ ni san pɛrɛ cɛ i ye kuma min fɔ ko de vraie version ya. I ye kuma min fɔ ko de tiɲɛ ya. Et puis hakili la k'i bɛ se ka ne ni balimakɛ bila ɲɔgɔn na. I hakili la k'i bɛ se ka ne ni balimakɛ bila ɲɔgɔn na dugukolo sanfɛ o mɔgɔ ma dilan o mɔgɔ tɛ yen. O mɔgɔ tɛ yen. Ne ye défense ta n ye défense ta mais mɔgɔ si tɛ se ka an ka balimaya tiɲɛ o tɛ yen. O sirilen bɛ larusi de la maa si tɛ se k'o tiɲɛ. Maa o maa n'i ni dɔgɔ bɛ taa bilayi i bɛ taa n bɛ effacer ka bɔ an ka diɲɛlatigɛ la pewu i bɛ yɔrɔ yɔrɔ an tɛ se wa an bɛ yɔrɔ yɔrɔ i tɛ tɛmɛ e fɛ. C'est quoi ça? Manamana kɛlɛ manamana kan fɔ c'est-à-dire e yɛrɛ ye e fa tɛ yelen sitanɛ de ye quoi walayi ala. Nin bɛ mun ɲɛ i ye? Nin bɛ mun ɲɛ i ye? Ne yɛrɛ fana m'a ɲini k'a faamuya n ye n ta i fɛ ka mankan wuli. C'est la dernière fois. Ni y'a laban de. Wa a kana bila i kunna diɲɛ kɔnɔ ko ne bɛ n'i dɛmɛ tuguni kɛlɛ la quoi. Wa kunun n ye défense ta mais a banna parce que i tɛ tiɲɛ kan i tile kelen ma deli ka kɛ tiɲɛ kan. Ma si ko la. I tɛ changer. I tɛ changer kuma bɛɛ manamana kɛlɛ kuma bɛɛ manamana kan fɔ kuma bɛɛ n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi. Ka taa bila kɛlɛfu la. Depuis ala y'anw da depuis an y'an yɛrɛ dɔn ko an ye den ye ne ni n dɔgɔnin ma deli ka kɛlɛ ta wa ne ma deli ka kuma fiyewu k'a y'a bɔ n ta la ou bien k'a y'a kuma k'a yɛlɛn ta sanfɛ mais ko n'o kunna ne bɔgɔ e kama ne dɔgɔkɛ wulila k'i jɔ ne kama ko a kunna ne bɔgɔ e kama a kɛra yan o b'o jɛ la k'e jɔn c'est la dernière fois. Ni y'a laban ni n t'i ɲɔgɔnna tɛgɛ bilen min yɛrɛ bɛ n faga quoi i tɛ kuma duman foyi de mɛn ko nin kuma in bɛ ka fɔ ah vraiment Fati est comme ça Fati est bien Fati est bien i t'o mɛn diɲɛ na yɔrɔ maa yɛrɛ kɔni tɛ o de kɔni b'i musala de fo y'a taaba musala la sisan a bɛ k'a yira de i ka ko man di maa ye a bɛ k'a yira fan bɛɛ mais a bɔra i yɛrɛ la i yɛrɛ jogo de don i yɛrɛ jogo de y'a to maa bɛ k'a yira. Adama furula ka ne sɔrɔ furu san joli bi yan nka bɛɛ b'o tanu bi i y'o ta ka ko yira ko bɛ nafikɛlaw ko fɛn wɛrɛ a ka fisa n'i ye de a ka fisa n'i ye a bɛ hɔrɔnya dɔn a bɛ adamadenya dɔn a bɛ mɔgɔninfinya taabolo dɔn a bɛ taa siraw dɔn ne b'a fɛ musow ka kɛ cogo min na i ma kɛ ten nin y'a laban de n tɛ n balima labila i ye dɛ n tɛ fa labila i ye n tɛ ba labila i ye n tɛ dɔgɔ labila i ye n tɛ kɔrɔ labila i ye. Wa jagoya i bɛ bonya ni min bonya bɛ n sɔrɔ i ka sira kan wa conséquences fɛn b'a la i b'a bɛɛ ramasser n'importe quoi a dan de nin si ka mun gɛlɛyakanw la. Ne ko ni sera nin na k'e bɛna diɲɛ wuli ne da la ne b'a dɔn kɔni a bɛ ne bɔ duba tobili la walima a bɛ kɛ ko wɛrɛ so in kɔnɔ un point intérêt i t'a fɔ ka taa o ni fana ni min dɔn ne b'o dɔn duba tobili n ka bɔ a la n'a ma ɲɛ man d'u ye ka ban n ka bɔ a la dabɔkun y'o de a foyi ala fɔlɔ an ka bɔ ɲɔgɔn kan walima i yɛrɛ ɲuman na i fana b'a conséquence ta. Grande sœur. Oui. An sɔgɔma. C'est Kureja. Naam. Ça va. Ça va. Kan nebe. Kan foyi tɛ yen. Kɔrɔ baasi t'i la. Tɔɔrɔ tɛ. Si. Baasi tɛ yen kɔni. Walayi baasi foyi t'i. Alhamdulilayi. Si.
C'est... Cɛ parle no bere. Ah, merci, Kanagaï. Kudeja tiɲɛ yɛrɛ la. I mana fini don a b'i minɛ. Ah, écoutez, Wallahi. e taara ko ne bɛ kɛ de ka grand sœur. Ah, e ma ne burankɛ tɛ ka se ka foyi bɛ ta la. Kudeja tiɲɛ yɛrɛ la. Fini ko de bɛ yen bi ya. Wallahi. Ah, d'accord. Kalanden ta ya. Problème t'a la. E bɛ se ka nin bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ. N bɛ se. Problème t'a la ɲaamɛ. A man ca kosɛbɛ o ɲɛ t'u la daranw de ka ca la. Ah, ok. Awɔ kɛ. Awɔ. Chérie, ça va? Ça va. Kan bɛ bi. Kan foyi tɛ yen. I ka ko Taa fɛ. fini wa? Wallahi bi ta ye fini ko ye. Wɛrɛ ni sɔgɔma. Ça va. Ayiwa, grand sœur. N bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka na. N y'a f'i ye visite de bɛ n bolo. Donc n bɛ boli ka t'o la ka na dɔrɔn ka na n ka fini d'i ma i b'a Il y a pas de o tɛ problème. wa? E tɛ maloya. I muso ɲɔgɔn k'i ka fini dɔ ma o b'o ko. I fɛnɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Chérie, kalanden t'aw ye. Kudeja, Naamu. taa i ka ci la. N y'a mɛn. Ayiwa, grand sœur k'an bɛn. Awɔ k'an bɛn. Ni ma nin ta bɛ dabɔ Ala o ka kama. segin ni ɲuman ye. Ami, amina. Ala ka sira diya. Amina yɛrɛ bi. K'an sama bɔ a la. N'Ala sɔnna. Kalanden t'a ye. Problème foyi t'a la. Ne bɛ aw ka bila de la o. Mais chérie, ne bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ kelen de bɛ e ni Kudeja cɛ. Kudeja. Kudeja ɲakuma du in kɔnɔ. Ne kɔrɔkɛ ye ne minɛ ka ne bugɔ Kudeja ye. Depuis o don k'a ta o don na ka n'a bila bi la ne ye n kale de n ko n b'a bɔ a la du in kɔnɔ yan. Awɔ dɛ. Lagare wala. Kudeja tɛ e kɔrɔkɛ muso yɛrɛ ye. Sherifu ye bugɔ a ka mɔgɔ bugɔta de ti ye. Komi ma kɛ ɲina a ma kɛ salon fo don jan ko halisa o rancune de gardelen do i kɔnɔ k'o tɛ dabila. Mon bébé, i ka wajulukan ninnu a tɛna don ne kunkolo kɔnɔ. Wajulukan ko kuma tɛ o chérie. Ne y'i kɔrɔkɛ muso ye ne ka di e ye. Ni ko ko ka di ne du in kɔnɔ e b'a kɛ. Bɛɛ lajɛlen yɛrɛ da bɛlen don de ma ko ne ni e de bɛ partie kelen na tiɲɛ tɛ wa. Mais a kun ka di ne fɛnɛ ye. I bɛ ne minɛ cogoya min na i k'i kɔrɔkɛ tɔ ninnu i k'i kɔrɔkɛ muso tɔ ninnu bɛɛ minɛ ten. An bɛɛ y'i muso de ye o. N'a fɔra ko Kudeja ka ɲi Kudeja ta tɛ se mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ bonya. Kudeja yɛrɛ bɛ bonya mun da maa kan o k'an ye fa. Mais kuma bɛɛ e b'a dala ten a mana ɲuman kɛ juguman n'a ye juguman yɛrɛ k'o ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan. I fana k'a bila i kunna Lagare k'i ye muso de don dɔ i fana bɛna taa dɔ de ka so de. Mun bɛ ka kɛ i bɛ ka mun kɛ Kudeja la n'i cɛ dɔgɔninw taara o k'i la a bɛ bɛn i ma. A bɛ bɛn i ma. I kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne yɛrɛ mais i bɛ ka mun k'a lajɛ i ka i bolo segin kɔ a tɛ nin mérité quoi Kudeja tɛ nin mérité walayi i muso de don. I y'a mɛn wa? N'i ka kuma mɛn. Bon n b'a lajɛ mais n tɛna se ka f'i ye n ko n bɛna k'i ta yɛrɛ mais n b'a lajɛ. K'a lajɛ yɛrɛ. N b'a lajɛ. Ok problème t'a la. I ka fini ko. Ayi dɛ ka fini ko. An b'a ko ɲɔgɔn fɛ kɛ. Chérie fɛnɛ sa ni ko bi sa. E m'a f'i ɲɛna ko baara daminɛlen de ye nin ye. I ye minɛn ko yan o don. An bɛ fini fɛnɛ ko. Ok a daminɛ n bɛna sisan. Mon bébé n bɛna sa o ko y'a mɛn. Problème t'a la. I ka na dɛ. Awɔ n bɛna. Jɔ ne yɛrɛ ka taa bɛn wariw ta ka na fɔlɔ. Ma baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen nɔ. I yɛrɛ don. Awɔ. Baara yɔrɔ. Alhamdulilah baasi foyi tɛ yen. Nse. E ye sanfɛ yan. O ka di? O Maro kɔni ma juguya sa. Kuma dɔ la ne kelen de bɛ kɛ dugumala yen nɔ. N ɲɛnafin ni minɛ wagati ni wagati ne bɛ yɛlɛ Arama fɛ an bɛ baro dɔɔni kɛ. Ok. Baasi t'o la. Baasi tɛ awɔ. Sanfɛla yɛlɛli kɔni a ma nɔgɔn dɛ. Kuma dɔ la fɛnɛ a bɛ farisogo bɔ ɲɔgɔn na. O fana ye tiɲɛ. C'est bien. O Maro ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye kalo sa in na i k'a lajɛ ka malo ni ɲɔ ta. Ka malo ni ɲɔ ta. Nin y'a kalo 2 de ye o. Sherifu bɛ k'a kɛ a bɛ malo ta a bɛ ɲɔ ta. Kalo 2. D'accord. N y'a faamuya ma. N'a bɔra nin na n'Ala sɔnna Sherifu tɛ malo ni ɲɔ ta bilen. N bɛ ɲɔ jɔyɔrɔ la. Maa si tɛ ɲɔ ni malo ta tuguni n'Ala sɔnna. N y'i ka kuma mɛn.
ni ma ntala wolo ma koyi ni ma dabo ko jugu fosi kama man ni ya kalo fle Umar be kata Sherifu be kata ora to ne afi menini bɔra la ma fɔ ye kuma jugu fɔ c'est à dire ne tɛ ka min faamuya ne bolo ni gɛlɛya ye ne sɔrɔ ne ka famille c'est à dire n ka denbaya de fɔlɔ kan k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ na nin waati in na ne yɛrɛ kɔni bolo kɔ ma san joli ne de bɛ ka nasɔngɔ bɔ san joli n bɛ ka malo ni ɲɔ ta san joli ni mɔgɔ bana ne de b'a tigi furakɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ ne de bɛ k'a bɛɛ kɛ dépense fɛn o fɛn bɛ yan san joli ne de jɔlen don n'a ye nin waati laban in na kalo 2 Sherifu ye ɲɔ ni malo ta o bɛ ka gan o la ou bien a ganna e de la c'est pas quoi n tɛ k'a faamu quoi donc c'est bon a ka ɲi ta bɛɛ kungo ye genre n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi ma c'est bon a ka da i ye cogo min na bilahi ma a bɛ kɛ ten n'Ala sɔnna problème foyi t'a la n bɛ jɔ n jɔyɔrɔ la n bɛ ɲɔ ni malo ta problème t'a la. Umar ni ma tada ko gɛlɛya ma I bolo sa mama fɔ ya gɛlɛya Sherifu yɛrɛ ma fɛn fɔ e hakilina de fɔ ne y'a faamuya I ye min fɔ I ye kuma min fɔ ne y'a faamuya basi foyi t'a la makɛ I y'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten n'Ala sɔnna problème t'a la nin fɛnɛ ye kunnadali daminɛlen de ye o tɛ sa ma kunna bon ya I fɛ kuma de bɛ tan quoi o de kama mais nin y'o de ye o sinɔ nin bɛɛ fɔ ko malo ta ɲɔtɔ o sera nin bɛɛ fɔli la ne ya n'i dɔgɔnin bɛ ka kɛ kalo 2 nin bɛɛ fɔ mun na sisan n y'a faamuya ma yafa ma Ala ni kira kama ne de tun y'i faamuya ne ko n y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten problème t'a la ma e tɛ a essayer ka mɔgɔ faamu n kan ka taa ci dɔ la n b'o ɲɛnabɔ ne fɛnɛ ma kuma jugu fɔ awɔ yafa ma n y'a faamu awɔ kalo 2 cɛnin 1 b'a la o fɔli tɛ se ka kɛ kojugu ye ma I ni Umar kun bɛ kuma min na sisan nɔ ne jɔlen bɛ da la ne y'a bɛɛ lamɛn ma e man ka ɲɛ Umar la dɛ n'a fɔra Umar an bɛ so min kɔnɔ nin Umar de y'a jɔ ka tila tuguni ka jɛ nin so in kɔ ka so in to an bolo ka taga so wɛrɛ kɔnɔ ka taga sigi yen nɔ yan du in ko bɛɛ ye Umar ye an dumuni Umar an to Umar hali n'an banana Umar tile 2 in na ni tile damadɔni yɛrɛ n tɛna fɔ tile damadɔni yɛrɛ ni kalo 2 in kɔnɔna la Sherifu kelen ka malo ni ɲɔ tali min daminɛ e b'a fɔ Umar ɲɛna ko Umar k'a ka responsabilité ta ma ne ba ye mɛ to ne ka n cɛn f'i ɲɛna dɛ nin kelen ni kɔni na ne tɛna don I fɛ lagare o n bɛ ɲininka e den de ye ne ya e den de ye ne ko ne tɛ se ka n hakilina fɔ n ka du kɔnɔ ma n ye mun kuma jugu de fɔ n ye kuma jugu kelen bɛ jumɛn de fɔ e k'o fɔ ne ye ta ma ne ma f'i ye kuma jugu fɔ n ye jumɛn kɛ ne ma f'i ye kuma jugu fɔ mɛ nin kelen ni de tiɲɛna ma ne tɛ se ka fara I kan nin na mi ko a bɛɛ la mɛ nin kelen ni kɔni tiɲɛna n tɛ se ka sɔn lagare bɔn hali sini n ye malo ko fɔ Umar wa a b'a ta ka na a kelen tɛ to ten ne bolo a filɛ nin ko n'o ko ni Sherifu ko n'o ko ni Sherifu hali ne min y'i ka lagare ye ne b'a dɔn ko Sherifu de ka di ye n'i denw bɛɛ ma I kɔni I k'a lajɛ dɛ a lajɛ yɛrɛ yɛrɛ de ne ni n ka denmisɛnniya ne bɛ nin yɔrɔ f'i ye mɔgɔ bɛ tiɲɛ f'i masa ye a tɛ foyi kɛ a tɛ foyi bɔ den masaya la ko ninnu I b'a da I ɲɛkɔrɔ I b'a lagɛ lagare ne dun ye fusamaciya jumɛn k'aw ni ɲɔgɔn cɛ nin na de malo ko fɔlen Umaru ye o kojugu yɔrɔ o muso 2 de bɛ Umaru bolo yan a man k'a kɛ yan a kan k'a kɛ a tun b'a bolo wagati min na a tun b'a kɛ o ma ou bien ne m'o dɔn ma ne jigirila Zeyinɛ walayi tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ ne jigirila walayi nin kelen ni kɔni ne tɛna don I fɛ dɛ lagare nin ye yɛrɛ kumakan ya ma ne bɛ na lagare ne dun ma kuma jugu fɔ ne ma kuma jugu fɔ bi ne ma kuma jugu fɔ sini Fati y'o ye Fati bɛ fini mura donna a y'o ye a kunkolo dilanlen don ne ka malo ni ɲɔ bɛ taa koyi foyi t'o tali bali lagare n'a y'i ja cogo cogo a kɛ ten I bɛ tila ka segin ne ma warimisɛnnin ko ma n'i minɛ sisan kɛ I bɛ na I bɛ na ne sɔrɔ yan
kira tigi ala emma sara mani ala so be ka do vedene ala ne te se ka tin soro ala limna ke to ko di chelala limna ke to ko di Kudeja. Ini jauh sih ranjau mah. Kudeja, kau mana pergi? Mana kira? Mana? Dokter Sulami. Dokter ayah nak konsen di soro. Ala lagi. Supaya kena vedene. Cigi ala le baket tu koji. Ala le jadi nak koi. Le baket tu koji. Kudeja. Doktor pasal ni mah. Sakit ni, sakit ni. Mau kusa? Cik ala, nemnan ko keto ko di sa. Nemnan ko korota kam do ko bola je to ko di. Nemnan sigidala je to ko di. Mo bina mune fone ma. Sa jodi. Ma de soro. Kudeja. Oh, terlihat Islam ya? Hah? Dia mukuli. Ateka dalaka. Alamak mana jina tiga feke. Abli kuna kori kai. Ne furu cien doke. Anga desoro. Mais ni den ma sɔrɔ alhamdulillah o fana ala ka latigɛ de o han an ma se ka kule ka kasi ni fɛn sa han est-ce que nin papier in kɔrɔ ko c'est la fin du monde a fɔra ko ne tɛ se k'a sɔrɔ de o ye dɔgɔtɔrɔ kumakan de o mais dɔgɔtɔrɔso caman bɛ yen bi o s'il le faut an bɛ taa ni hali extérieur la han on va tenter nos chances. Arrête de te mettre dans cet état-là. Hein? Ça. Moi, fin bénédictien qu'on m'a bellatigé. Ni be fait ta extérieur là ta mettre ni fin que. On va aller le faire. Hein? Des body. Nala do bole baso. Nala malatigé alhamdulillah. Antanga furu kono. Antanga herela. Hera chama wore be ko yana kuma fam wa nore bi yakli lafiya ka fo ko ni ko yen ne flan no gonche ko dem na ne bla ko ngam su freta we flana ko ni fe no yakli boka hein je ne le ferai jamais pas quand même pour ça o bo yakli la ne te fale ni ka do nye kan so no musorobo i tom te fait mon chicane do nyeka ni fla ça c'est une situation de couple on va le gérer ensemble OK yenga comment je veux pas que tu te mettes dans cet état hein? Tu m'as compris allez viens Makun, kana kashi, makun. Elle en a ça, mais. Quand il s'est dit allongé dorme. Il a allongé dorme. On t'a ramené.
dabla jaa. Cɛ ala i fana mun ko wɛrɛ daminɛtɔ tuguni musow dun ka denko man nɔgɔ ni nin tora nin hakili la sisan an tɛna lafiya n t'a dɔn nin fana bɛ kɛ mun dɔgɔtɔrɔ nasugu ye quoi mɔgɔ bɛ nin fɔ muso ye tan directement flagrant a fɔ a ɲɛna n'a cɛ ka na aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya